Biye tarata Octobre kalo tile mugan ani fila san ba fila ani mugan naani amun sɔgɔlen no Mali kunnafoni na su ani tile amun ma lamɛn Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen aw bisimila Mali kunnafoni kɛnɛ kan bamanankan kunnafoni kɔnɔna na. Kunnafoni daminɛna kunu tɛnɛn don Octobre kalo tile mugan ani kelen san ba fila ani mugan naani an ka camancɛ fanga ɲɛmɔgɔw olu bɔla ka ɲɔgɔn dalajɛ o kɛ Kuluba palais kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka salle banque la ɲɔgɔn dalajɛ min yɛrɛ kɔnɔna na ni a yirala k'a fɔ an ka camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ général d'armée Asimi Goïta ale ni a ka marabolo maaw ka jaladi kun bɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ jaladi yɛrɛ kɔni tɛmɛnen kɔfɛ général Asimi Goïta a bɔlen ka a kunda Kati kan Kati ale n'a kɔnɔmɔgɔw olu yɛrɛ kɔni bɔla ka taa a kunbɛn nisɔndiya ani bonya ni karama kɔnɔna na kunbɛnni yɛrɛ kɔni kunba ye min ye o de u y'a yira k'a fɔ u yɛrɛ kɔni ɲagalilen don kosɛbɛ a ka jalakura u yɛrɛ kɔni na. Halisa an bɛ to an ka camancɛ fanga ale ka kunnafoniyaw kɔnɔna na a yirala k'a fɔ juma tɛmɛnen Octobre kalo tile 18 san 2024 kɔnɔna na an ka camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ général d'armée Asimi Goïta ale yɛrɛ kɔni bɔla ka AES ministre du commerce ko olu yɛrɛ kɔni bisimila an ka faba ale kɔnɔna na o y'a yira k'a fɔ ɲɔgɔn dalajɛ yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye ka to u yɛrɛ kɔni caman ye hakilina falifalen o yɛrɛ kɔni kɛ u yɛrɛ kɔni bɛ ka wulikajɔ o yɛrɛ kɔni kɛ fɛn min yɛrɛ kɔni sɔrɔ ko ye olu bɛ se ka basabati an ka jamana saba ninnu kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la AES jamana Mali Burkina ale ni Niger. Ka sanga ni révision annuelle des listes électorales ye fɛn maa minnu ni olu ka baara bɛnnen no o ko ɲɛnabɔli ma olu yɛrɛ kɔni bɔla ka kunnafoniya ko bila o y'a yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni jamanadenw ye ko u yɛrɛ kɔni sen ka suma kosɛbɛ ale yɛrɛ kɔni baara in na. Farikolo ɲɛnajɛ ale kunkanko la Orange Mali a yirala k'a fɔ ale bɔla ka bonya dɔ ta ko o yɛrɛ kɔni ɲɛsin sifinnaka denmisɛnninw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu ni olu ka baara bɛnnen no basket ma o y'a yira k'a fɔ ko U18 musomanninw ale ni o cɛmanninw ko o yɛrɛ kɔni bɔla ka dɛmɛ di olu ma dɛmɛ min ni o yɛrɛ kɔni jɔyɔrɔ bɛ taa bɛn miliyɔn 20 o yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn kɔ la dɛmɛ min ni o yɛrɛ kɔni jɔyɔrɔ bɛ taa jɔ sefa wari miliyɔn 20 ɲɔgɔn kɔ la. An bɛ taa Moptikaw olu fɛ yen nɔ Octobre kalo tile 18 san 2024 kɔnɔna na a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni banbagaciw ye ko olu bɔla ka binganni wale ko o yɛrɛ kɔni ta ka Mopti marabolo sɛgɛrɛ yɔrɔ min ni ale bɛ Sevare masurunya la kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'u b'a ale wele ko Ti o y'a yira k'a fɔ ko binganni wale ko o yɛrɛ kɔni tala ko o poste yɛrɛ kɔni sɛgɛrɛ ko binganni wale yɛrɛ kɔni kɔnɔna na maa 7 ɲɔgɔn kɔ ko o yɛrɛ kɔni bɔnɛna ani na ka maa 2 ko o yɛrɛ kɔni jogin dugudenw olu yɛrɛ kɔni ye kunnafoniya bila k'a yira k'a fɔ ko binganni walekɛla ninnu ko u yɛrɛ kɔni nana moto la k'u ka binganni wale ko o yɛrɛ kɔni kɛ ko u tilalen dɔrɔn ko u sina ka boli ten tɔ minnu yɛrɛ kɔni banana an bɛ ala deli ala ka nɔgɔya kun ye minnu bɔnɛna u ni na an bɛ ala deli ala ka badanema ko di u ni alisilamɛsu bɛɛ lajɛlen ma k'an kisi gɛrɛgɛrɛ ma halisa ala ka jamana in basigi. An bɛ taa Masina fɛn min yɛrɛ kɔni ye taxe ale ni impôt a yirala k'a fɔ o yɛrɛ kɔni sarali bɛ ka gɛlɛya Masinakaw olu fɛ yen nɔ kosɛbɛ min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na n'u y'a yira k'a fɔ ko commune 11 de bɛ Masina ko nka an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ ko commune 2 dɔrɔn de ko o yɛrɛ kɔni maaw de bɛ ka se ka impôt ni taxe sara ko yɔrɔ tɔ ninnu ko olu yɛrɛ kɔni tɛ ka se ka a sara fɔlɔ. An bɛ taa Yorosokaw olu fɛ yen nɔ juma tɛmɛlen Octobre kalo tile 18 su ka don Sibiri o yɛrɛ kɔni na o y'a yira k'a fɔ siraba kasara dɔ o yɛrɛ kɔni kɛla Yoroso ale marabolo kɔnɔna na siraba kasara min yɛrɛ kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko maa 1 o yɛrɛ kɔni bɔnɛna ani na ka maa 2 ko o yɛrɛ kɔni jugu o y'a yira k'a fɔ siraba kasara in yɛrɛ kɔnɔna ko musolaka dɔ ni ale yɛrɛ kɔni tun bɛ moto la ale yɛrɛ kɔni ni cɛ 2 minnu fɛnɛ tun bɛ moto la n'u olu yɛrɛ kɔni donna ɲɔgɔn na o y'a yira k'a fɔ ko cɛlaka kelen ko ale yɛrɛ kɔni ma se ka bɔ a ka bana na fɛn min yɛrɛ kɔni musolaka o y'a yira k'a fɔ ko u yɛrɛ kɔni olu cɛ ka taga n'u ye dɔgɔtɔrɔso la ale yɛrɛ kɔni banana dɔɔni ko fɛn min y'ale bolo ko o yɛrɛ kɔni karila ani cɛlaka ko o yɛrɛ kɔni joginna dɔɔni an bɛ ala deli ala ka nɔgɔya ko ye minnu yɛrɛ bɔnɛna u ni na ka badanɛma ka a di u ma an bɛ ala deli ala k'an kisi gɛrɛgɛrɛ ma fɛn min yɛrɛ kɔni Yoroso la ko olu bɔla ka kunnafoniya ko bila ko nin wagati damadɔ yɛrɛ kɔni na ko u yɛrɛ kɔni bɔla ka jateminɛ k'o kɛ ko siraba kasara ko o yɛrɛ bɛ ka caya dɔɔni Yoroso ale dugu kɔnɔna na an bɛ ala deli halisa ala k'an kisi gɛrɛgɛrɛ ma. An
Ameta ko kan kibaru la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Ameriki a yirala k'a fɔ Ameriki ale yɛrɛ kɔni jamana ɲɛmɔgɔ kalata o bolo dalen no ka bɛn ni Ala ye novembre kalo tile 5 yira na san 2024 kɔnɔna na o hukumu de la a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni Ameriki ale jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔ ye Donald Trump ale ni Amala Harris ko olu yɛrɛ kɔni bɛ ɲɔgɔn dan u yɛrɛ kɔni na cogo suguya bɛɛ lajɛlen na u ka marabolo kɔnɔna na. Ni ne kun bɛ dansigi kɛ bi kunnafoni na an ka foli b'a lamɛnbaga jɛkulu bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ fo Mali kɔ kan aw k'an bɛɛ sini ni Ala man ka jɔnya na.